Okay. Jama minana nimi wasake. Yaninga kuma. Namu. Kerengere ala ambi dogabala dugitigifu. Parce que ami kena min kabi ni dogabala kenedi. Namu. Dogabala dugitigi amba fu. Namu. Ka dogabala kaufu. Namu. Nanyi fuli tiengwalila. Namu. Ami segi kata murubabu. Dogabala murubabu fakili bakili. Soma tige ka bo biena. Namu. Coordination min biano dugitu ka coordination. Aywa. A président bato jaray. Namu. Bato makena soro. Namu. Yaya Traoré. Namu. Ani Madu Jara. Olu b'a nɔ la bilala bi. Namu. An bɛ foli d'u ma. Aywa. N'o tɛmɛna ka bɔ yen. Namu. Diinɛ bi Moribabugu yan. Ni silamɛ diinɛ don. Namu. An b'i fo. Namu. Ni chrétien diinɛ don. An b'i fo. Namu. N'i ti diinɛ yɛrɛ la n'i ye Buda de ye. Soit i bɛ taabolo la. Namu. An b'a bɛɛ lajɛlen kelen fo. Namu. N'an ye foli tɛnku ka bɔ o bɛɛ la. Namu. An ka foli bɛ se an ka commissariat mɔgɔw ma. N'o y'an ka tenitigiw ye. Namu. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Namu. An bɛ commissariat Moribabugu fo. K'u ni cɛsiri. Namu. U ni cɛw yɛrɛ ye. Namu. A ɲɛmɔgɔya dilen don Balanba ye den ma n'o ye Musenba ye. Namu. Ne de y'a da la n ko Jati Boyɛri. Awɔ kɛjugukɛlaw kɛlɛbaga. Ayiwa. Kamalenkɔrɔ fila ni tila. Namu. Cɛbakɔrɔ min mana don yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dɔn ko cɛ dɔ donna ye. Fasojɔ kanu b'a dusukun na. Namu. Fasojɔla don. Namu. Fasoden ɲuman don. Namu. Musenba ye. Namu. Kabini a nana an y'a dɔn ko cɛ dɔ donna an fɛ yan. Kojugukɛlaw tun bɛ diɲɛ ko kɛ. Ayiwa. U diɲɛna bɛɛ kɔ Moribabugu kama bi. Namu. K'a bɛɛ ye k'a to yen. Ala ni Musenba ye. Namu. An b'a fo k'a ka cɛdenw fo. Namu. N'o tɛmɛna ka bɔ yen. An b'an sɛnsɛn ka taa Solomanibugu. Namu. Solomanibugu polisisomaw. Namu. An ka foli b'u ye. Namu. U ka ciden bɛ yan. Namu. U ka commissaire fo. An ye foli tɛnko la. Namu. Jeunesse ɲɛma. Namu. N'o ye Adama Bagayogo den ye. Namu. Simbo. Bɛɛ ti kɛ ɲɛma ye. Ayi. Ayiwa. Bɛɛ ti kɛ ɲɛma ye. Ala ti ɲɛmaya kalifa bɛɛ la. Ayiwa. Don dɔ bɛ yen n'i den wolola ka bɛn n'a ye. Namu. I jigi bɔ k'a ti kɛ ɲɛma ye. Namu. A ti kɛ kamelengundigi ye. Namu. A ti kɛ bilakorokuntigi ye. Namu. Simbo min na don bɛnnen don. Namu. K'a ka bisimila. Namu. N'o tɛmɛna ka bɔ yen. Namu. Ŋunu ti san sɔrɔ ni juru tɛ. Baara bɛ yen. Ayiwa. Dɔ de b'a kanu. Namu. K'a ɲini k'a kɛ. Abdala Sanogo an b'a n'a ka cɛdenw fo. Ani Misi Tarawele ka foli d'u ma. K'u ni cɛsiri. U bɛ ka baara min kɛ faso in ye. Ala k'a n'u dɛmɛ. Ayiwa. Ala k'a n'u wasa. Ayiwa. Abdala. Namu. N b'a dɔn san caman jɛ don. Ayiwa. Abdala n'an jɛra ko caman ma. Namu. Hadamaden n'i kɛra hɔrɔn ye fɛn bɛɛ dilanna. Namu. Abdala ye hɔrɔn ye. Namu. Abdala cɛ don. Namu. Cɛ min mana don ko min na. Namu. A b'a ta nin na. Namu. Cɛ don. Namu. Cɛ min ti janfa dɔn. Cɛ don. Namu. Cɛ min ti nkalon dɔn. Namu. Cɛ don. Namu. Cɛ min ti lamara dɔn. Namu. Cɛ don. Faso kanu bɛ cɛ min na. Abdala Sanogo. Mariamu Konede. N'o tɛmɛna ka bɔ yen. Namu. Ɲamakala minnu bɛ yan an ka foli b'o bɛɛ kelen kelen ye. Namu. Ɲamakalaya ka di. Namu. Artiste bɛ yan an ka foli b'a bɛɛ kelen kelen ye. Namu. Artisiya ka di. Namu. Jamana ɲɛmɔgɔ. Namu. An b'a fo. Namu. K'a n'a baarakɛɲɔgɔnw fo. Namu. Faso in ka di. Namu. Ka ɲɛnajɛ année culturelle ye. Namu. C'est très normal. Namu. Mɔgɔ ma fɛn dɔ de faamuya quoi. Namu. Asimu ye an yɛrɛ bila an ka baara de la. Namu. N'an ma se k'a kɛ. Namu. A b'an lajɛ. Namu. N'an sera k'a kɛ. Namu. A bɛna fɔ an y'an yɛrɛ kun kɔrɔta Asimi tɛ dɛ. Namu. Anw ka baara ye jumɛn ye? Ayiwa. Aw k'a lajɛ fɔlɔfɔlɔ bani. Namu. Mali tun bɛ degré min na. Namu. N'o bɔra yen Kamara. Namu. So se naani a bɛ talo. Isa Jalo bi yan. Ayiwa. N'o ye Azan Désiré ye. Segal. Namu. N y'a fɔ a ye n k'a kunna ka di. Namu. Awɔ Isa Jalo kunna ka di. Ayiwa. I ni fɛn kɛmɛ ye bi Isa tile la. Namu. I m'a ye tile wɛrɛ la. Namu. Isa. Ni maa min ko ko ni jama b'a kɛ. Ayiwa. Jama b'i dɛmɛ ka baara kɛ. O ye Mais ni b'i kelen b'a kɛ. Namu. Mɔgɔ b'i tu kelen na. Wallahi. Isa Jalo ye dayɛlɛ bɛɛ ye. Namu. N'i nana su a bɛ dayɛlɛ. Namu. I hakilila ye min ye i b'o fɔ a ye. Isa nin y'a taabolo a b'a fɔ ko olu ye ɲuman ye. A t'o nɔfɛ. Donc Isa Jalo. Namu. Tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fo ka foli d'a ma. Namu. An bɛ tɛmɛ ni kuma ye. Namu. Ne ye jeli ye. N tɔgɔ Bazumana. Namu. N jamu ye Sisoko ye. Namu. N faso ye Kakɔlɔ dugu Sɛgɛlɛ ye. Namu. Jeli Bazumana kɔrɔba mɔden ye n ye.
mi bara min kɛ Naamu. o ye jeliya de ye Sora. nka n ka baara kɔnɔ baara Sora. o ye arajo baara ye Jami jangoli. arajo kunnadiya directeur ye n ye Naamu. murabugu ɲamakala minnu bɛ yan Naamu. ala y'olu ka ɲɛmɔgɔya kalifa n na Naamu. Sora. n'i ye kuma di anw ma nin kɛnɛ in kan yan Naamu. surtout anw ka baara de ye nin ye Naamu. k'an ka kuma nin kɛnɛ kan Naamu. nin y'anw kumako ye Naamu. fɔlɔ a tiɲɛna an bolo bi Naamu. ɲɔnɛ fɔlɔ Naamu. anw ka du tun ye duba kelen ye Naamu. fɔlɔ Naamu. anw ka foro tun ye foro kelen ye Naamu. fɔlɔ Naamu. anw ka jigiɲɛ tun ye jigiɲɛ kelen ye Naamu. fɔlɔ Naamu. an ka dumuni kisa tun ye kisa kelen ye Naamu. fɔlɔ an ka to barama tun ye barama kelen ye Naamu. fɔlɔ Naamu. fakɛnɛ bakelenw tun ye ɲɔgɔn minɛ u tun tɛ ɲɔgɔn bila Naamu. Asimi ko k'an ka segin nin de nɔfɛ o non nin de ɲini an fɛ a ka slogan ye nin de ye k'an ka segin an yɛrɛ ma Naamu. an ka segin an kɔ Naamu. a tiɲɛna bi Naamu. dutigiw banna dutigiya ma Naamu. dutigiw dɛsɛra du kɔrɔ Naamu. dutigiw dɛsɛra u denw kɔrɔ dutigiw dɛsɛra k'u denw mara Naamu. i bɛ dutigi joli jɔ bi Naamu. san kɔnɔ k'a n'a ka denbaya bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen Naamu. tabali bɛ bɛɛ ka so i tɛ kɛ nanzara i tɛ k'i yɛrɛ ye Ayiwa. alors a fɔra i ye ko ni n'i den bɛ dumuni kɛ Naamu. ɲɔgɔn fɛ Naamu. ko ni min ye kalabanci ye Naamu. k'i b'o dɔn dumunikɛyɔrɔ la Naamu. ko ni n'i den bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Naamu. ni min b'i ka du fara ɲɔgɔn kan Naamu. k'i b'o dɔn dumunikɛyɔrɔ la ni n'i den bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Naamu. ko ni min bɛ nkalon tigɛ Naamu. k'i b'o dɔn dumunikɛyɔrɔ la Ayiwa. e k'a ye fɔlɔ cɛkɔrɔba tun bɛ den kelen ta den bɛɛ la Naamu. k'a fɔ ko n ye n ka du kalifa i la karisa Naamu. mais a b'a dɔn k'o de bɛ se k'ale ka du mara Naamu. a kun tɛ taa kolonitigi fɛ yen Naamu. a kun tɛ taa soma fɛ yen Naamu. a kun tɛ taa mori fɛ yen Naamu. a kun b'a dɔn fɛn jumɛn na Naamu. a n'a den dumunikɛtɔ Ayiwa. dutigiw mais aw banna ka du kɔlɔsi Naamu. ka ban u ka du la Naamu. ka ban ka denmisɛnninw gɛrɛ u la Naamu. bɛɛ den tiɲɛna i bolo fɔlɔ i tun bɛ waliden a bɛ kojugu kɛ Naamu. i b'a minɛ k'a bugɔ kɛnɛ ma Naamu. foyi t'i bɔ a la Naamu. n'a kasira ka taa fa fɛ yen Naamu. fa yɛrɛ bɛ tila k'a minɛ k'a bugɔ Naamu. nka bi e ka bugɔ den dɔ minɛ kɛnɛ ma i k'a bugɔ bani Ayiwa. convocation b'i sɔrɔ i ka so kɔnɔ Naamu. minnu murutilen bɛ kɛnɛ ma n'a tila dɔ de don dɔ denw de don Wallahi. ne tɛ ɲɛna a ti murutiw Naamu. minnu murutilen don u bɛ marifa ta Naamu. u bɛ ka an yɛrɛ faga Ayiwa. minnu murutilen don u bɛ marifa ta Naamu. u b'an ka tenitigiw faga Naamu. minnu murutilen don u bɛ marifa ta Naamu. u bɛ baga mɔgɔw ma k'u faga mɔgɔ fu Naamu. olu ye dɔ den de ye Ayiwa. est ce que ni mara ɲɛna i y'a fɔ a ye k'i bɛ ka nin baara min kɛ baara ɲuman tɛ Naamu. a na hakili sɔrɔ k'o wale kɛ wa Abada. a t'a kɛ Abada. fɔlɔfɔlɔ n'i taara Naamu. an ka dugutigi bulon de tun y'an ka mɔgɔ convoqué yɔrɔ ye Naamu. n'i ye kojugu kɛ n'a fɔra ko karisa wulila dugutigi bulon na Naamu. kamara walahi i bɛ jɔrɔ f'i kɔnɔ b'i boli Wallahi. parce que n'i taara dugutigi bulon na Naamu. ni mɔgɔw sigira i kelen tɔgɔya la Naamu. i bɛ maloya Naamu. a dɔw bɛ dugu yɛrɛ bila Naamu. maloya fɛ Naamu. mais anw tɛ mɔgɔ wele dugutigi bulon na tuguni Naamu. an ban n'o bɛɛ kunna Naamu. n'a tigɛra ni min cɛ balimaya la walima a tigɛra ni min cɛ sigiɲɔgɔnya la Naamu. walima a tigɛra ni min cɛ teriya la Naamu. i b'a ye pap u bɛ wuli ka taa convocation tigɛ ka na d'i ma Naamu. i ye convocation tigɛ ka di maa min ma n'aw taara fangaso la adamadenya tiɲɛna o Fo ka diɲɛ wuli aw tɛ kɛ ɲɔgɔn ma ye bilen. donc maliyɛnw Naamu. maa si tɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na mali jɔ Naamu. anw nɔ maa tɛ yen non o maa t'i bɔ diɲɛ yɔrɔ si k'i bɛna ni mali jɔ anw nɔ mali ye anw de ta ye maliyɛnw mali ye anw de ta ye n bɛ segin a kan Ayiwa. an ka kɔrɔlen kun ye min ye fɔlɔ Naamu. ka dunanjɛtigiya kɛ Naamu. o de kun y'an ka kɔrɔlen ye fɔlɔ Wallahi. ka dumuni di maa ma ala kama Naamu. i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn Naamu. ka siyɔrɔ di maa ma ala kama Naamu. i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn Naamu. musow kun b'u cɛw bonya Naamu. o don den barikamaw bi sɔrɔ Naamu. nka bi an bɛ tile min na Naamu. ni cɛw ko 100 musow ko 700 Sora. Ayiwa. kuma bɛ fɔ denmisɛnnin aw de ye ne bɛ kuma min na denmisɛnninw ni kuma bɛ fɔ aw de ye Naamu. fɔlɔ n'i kun taara ekɔli la Naamu. ekɔli karamɔgɔ de kun y'i ka ala ye Naamu. Han? ekɔli karamɔgɔ de kun y'an ka ala ye fɔlɔ Naamu. n'an ye ekɔli mɛtiri natɔ ye nin kare fɛ Naamu. an bɛ taa kare dɔ in fɛ Naamu. parce que ni n'a bɛnna leçon fɔlɔ min kɛ sɔgɔma e de fɔlɔ b'a fɔ Naamu. o kama i bɛ sira bila yen Naamu. nka bi ekɔli mɛtiriw yɛrɛ bɛ ka ekɔlidenw kanu ka kɔnɔ daw la Han? A'udhu billahi minash shaitani rajim. mais k'an ka sigi an kɔ Ayiwa. an bɛ sigi an kɔ cogo di bɛɛ k'i jogo ɲɛ Naamu. ne ka n jogo ɲɛ Naamu. mɔgɔ wɛrɛ k'a jogo ɲɛ Naamu. i k'i taabolo ɲɛ Ayiwa. n'o bɛɛ ɲɛna Naamu. den tiɲɛnen bi dɔgɔya tiɲɛni bi dɔgɔya Naamu. ni tiɲɛni dɔgɔyara fanga mɔgɔ bɛ min na u bɛ baara kɛ n'o ye ɲuman kan Naamu. ah mais c'est comme ça Ayiwa.
mais anw bɛɛ tiɲɛna naamu jamana ɲɛmɔgɔw mana dilan cogo o cogo naamu i bɛ taa sɔrɔ a tiɲɛni ka ca ni ɲuman ye naamu non ni tiɲɛni cayara ni ɲuman ye i bɛ dɔw yɛrɛ mankan mɛn ninnu ma kabini u y'a daminɛ a kɛra ta u b'u ka baara la n m'a fɔ k'e kana baara kɛ o naamu non i b'i ta de kɛ naamu jamana ɲɛmɔgɔ b'a ta kɛ naamu e ta in faralen ale ta kan o de bɛ kɛ ɲuman ye naamu tenitigi minnu filɛ nin ye naamu kɛnɛma mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ naamu e yɛrɛ balima dɔ de don naamu awi tenitigi minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka faga kungo kɔnɔ naamu mɔgɔ wɛrɛw tɛ dɛ n'a tila e yɛrɛ furucɛ de don naamu n'a tila e wolofa de don naamu n'a tila e woloden de don naamu a bɔra e de ka du kɔnɔ ka teni kanu k'a b'a faso kumabɔ ka taa don teni na n'a fagara basi bɛ siri e de ka da la donc ne jogo ɲɛna k'ale dɛmɛ k'a ka baara kɛ k'a ɲɛ faso bɛ taa ɲɛ ale ni bɛ kisi donc an ka tenitigiw an b'u fo Assimi Goïta Assimi Goïta k'a fɔ a ye ko cɛ don a ye cɛ don Assimi Goïta n bɛ min fɔ a ye ko ni mɔgɔ siranna k'i b'i faga mais ni fagali ma bɔ i tɔgɔ ko mɔgɔ malolen wallahi bɛ malo donc ne tɔgɔma n'o ye Bazumanaba ye ne ye l'hymne national la ye i b'a sɔrɔ ale kumakan caman sɛbɛnnen b'a la ale taara mais ne b'aw fana hakili kunu k'a dɔn ko n fana bɛ yan fasojɔ de kama n bɛ baara min kɛ hali arajo na nin kelen de don ne bɛ kumakan min fɔ hali arajo na aw ɲɛna tɛ hali arajo na ne bɛ baara min kɛ ne bɛ ka baara kɛ ni nin kelen de an ka sigi an yɛrɛ ma an ka k'an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ minɛ an kana kɛ tiɲɛnikɛla ye faso in y'an ta de ye an ka faso in minɛ an ka faso in jɔ donc n bɛ bɔ kuma kɔnɔ wagatiw koronnen don an bɛna morceau kelen da morceau in kɔrɔ ye ko bɛn bɛn ti dugu o dugu kɔnɔ a du man di a ti dugu la dugu man di a ti furu la furu man di a ti jamana na jamana man di Mali ala k'an bɛn ala k'an don da kelen fɛ ala ko k'an bɔ da kelen fɛ ka to ka sɔli ala Muhamɛdi